Fleba Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a y'aw bisimila dɔn kibaru kɛnɛ kan bi kibaruw la bakurubaw la an bɛna kuma Mali cakɛlaw ka lafasali jɛkuluba ni o ye INTM ye u ye kunnafoni jɛrɛ kɛ bi u jabala la min sen fɛ u y'a jira k'a fɔ k'u bɛna baara bila boloda ni kalo in tile 18 ka faraw kan an bɛna kuma au conseil de la collectivité u ye u ka ladala lajɛ ta ko filanan baaraw kɛ u jabala la kununko an bɛna kuma o fana kan ka faraw ka kunnafoni wɛrɛ b'an bolo sɔɔni an bɛna walawalali kɛ ni bɛɛ lajɛlen na. Ni ye dɔn kibaru dɛbɛba fɛsɛlen ye a y'aw bisimila an n'an bɛ ku i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ ye bakurubaw la cogoya min na INTM ni o ye Mali cakɛlaw ka lafasa jɛkuluba ye u ye kunnafoni jɛrɛ kɛ bi u jabala la min kɔni sen fɛ u kumana Mali cakɛla bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'a jira k'a fɔ ko u bɛna baara bila kɛ nin kalo in tile 18 n'u ka laɲiniw ma sabati ni o ye ka Mali cakɛla bɛɛ lajɛlen bila u ka hakɛ kɔnɔna na sigi in tɛmɛnen u ka secrétaire général ni o ye Yakuba Katile ale ye dantigɛli kɛ Awa Adama Kulubali ani Umar Tarawele ka kuma galaman na an ka sɔrɔdenw lajɛ. UNTM anw ye ŋɛɲa min sigi n'o ye an ka baarakɛla minnu bɛ dugumana na yɔrɔ janw fɛ n'u tɛ Bamakɔ ya u yɔrɔ kɛ jan na waati ni waati n'u bɛ sigi kɛ kuma ka ɲɔgɔn lamɛn k'a dɔn gɛlɛya min b'u kan tɔɔrɔ min b'u kan anw fana ye baara min kɛ u tɔgɔ la u sigiyɔrɔ la an ka ɲɛfɔ k'u la u k'a faamuya min ɲɛna min bɛ ɲɛ mun de la an bɛ ɲɛ an ka se ka u ladɔnniya o la n'an tilala o bɛɛ lajɛlen la ka se k'u fana lamɛn ladilikan min b'u fɛ o yɔrɔ fabala la pour que k'an bilasira yalasa n'a nana sɔrɔ an ye fili min kɛ o fili a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛnɛ kɛ o de nana kɛ sababu ye min ye a to anw ye taama dɔ daminɛ janvier kalo sato la tile 27 fo kana taa bila mois de mars o yɛrɛ sa don ma n'o kɛra o tile 30 ye an tilala mission nin na mission in a y'a to an ye Mali région bɛɛ kɛ ne Kidali tɛ ka taa sécurité ko problème o yɔrɔ fabila fɛ garantie tun t'an bolo mun d'an ye région bɛɛ lajɛlen kɛ k'a daminɛ Kayila Kulukoro Sikaso Segu Mopti ka taa Gawo ka na Tɔnbukutu an ye munumunu k'a bɛɛ lajɛlen la kɔnɔna na a y'a to fana an ni mɔgɔw sigila an kumana an ye ɲɔgɔn faamuya fɛn caman na gɛlɛya minnu b'u kan n'an bɔr'o kalama n'an y'o fɛnw o papiyew t'an bolo n'an nana k'an bɛna ɲɛsin faamaw ma ka se ka laɲini kɛ yalasa o gɛlɛya baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na ala y'a kɛ an segili ni nali ani ko wɛrɛw nana ka na bɛn an kɔni ye papiye kɛ k'a ci ɲɛmɔgɔw ma wagati an b'a fɛ ka sigi kɛ kuma kɛ fɛn minnu na laɲini kɛ fɛn minnu na o ka se ka dilan mankan kun k'a bɛna wuli waati min a nana ka na bɛn an kɛ bana jugu min n'a nana diɲɛ bɛɛ lajɛlen minɛ n'o ye COVID-19 ye a nana bɛn o waati ma an ye fɛn caman ɲɔngiri o waati kelen fana nana ka na bɛn jamana birisalen ma n'o ye fɛn min mouvement wɛrɛw nana ka na wuli aya pouvoir min bɛ yen ko a tɛ taa parce que baaraw bɛ kɛ ɲɛ anw kun t'a fɛ ka dɔ fara dɔ kan anw y'an ta to yen fɔlɔ nka an y'a ɲini o kɔnɔna na aya minnu wulila k'u jɔ k'a fɔ pouvoir kɛ tan ni pouvoir mɔgɔ min bɛ yen u bɛ sigi u kɛ kuma u bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya parce que jamana in bɛ dilan n'o de ye sigikafɔ de b'a dilan an bɛɛ lajɛlen y'a ye gɛlɛya nana don an na a gɛlɛyara fan bɛɛ lajɛlen fɛ fo a laban nana kɛ fɛn min ni an ye tile min na bi démocratie yɛrɛ digi tɛ tuguni n'o ye coup d'état ye coup d'état nana ka na kɛ minnu bɛ yen olu kɔni t'a la minnu bɛ laɲini la u bɛ yan est ce que o laɲiniw bɛɛ sɔrɔla fɔlɔ a bɛɛ ma sɔrɔ fɔlɔ o ye ɲininkali wɛrɛ ye mais an b'a dɔn dɔrɔn Mali bɛ sen min kan jɔn sen ma il faut que se hali sisan nka n'i ye dɔ lataa k'a mɛ baara kɛ k'a ɲɛ n'i nana i b'i sɔrɔ i b'a dilan k'a ɲɛ sa de dɛ. Au conseil de la collectivité u y'u ka ladala lajɛ ta ko filanan baaraw kɔni kɛ kunun wulada fɛ min kɛnɛ kan an ka premier ministre Muktar Wani tun bɛ yen
u ka lajɛrɛ in bolila min kan o ye an ka cɛmancɛ fanga taabolow kan a kɛnɛ kan an ka kunnafoni ɲina Tijani Sidibe kun bɛ yen a ye min sɔrɔ Soma Sama ye an ka ɲɛmadaw fɛ. An bɛna session daminɛ mais yani ka session daminɛ yɛrɛ ka kumaw fɔ n ye hakililajigi kɛ dɔɔni minnu kɛra jamana kɔnɔ ni semestre kɔnɔ ka taa an yɛrɛ ka session fɔlɔ banni ma le 2 juin ka na se bi ma min kɛra jamana kɔnɔ ma dogo mɔgɔ si la an kɔni y'an da se o kumaba kɛlen dɔw ma ka tila ka profiter ka jamana ɲɛmɔgɔ kura minnu sigira président de la transition vice-président de la transition ka se premier ministre ni gouvernement bɛɛ ma ka foli k'u ye ka tila ka dubabu k'u ye ka tila ka an kan sisan min kɛra n'o banna an ka o bila an kana ɲɔgɔn sɔnbɔ tuguni an ka lajɛ sa jamana yɛrɛ bɛ dilan cogo min na jamana yɛrɛ bɛ labɛn cogo min na an bɛ ko Mali kura o Mali kura an kana kɛ dalafɔ ye kura yɛrɛ ka daminɛ an yɛrɛ bɛɛ kelen kelen ma yanni ka se institution ma yanni ka se jamana tagabolo tɔw ma bɛɛ ka yɛlɛma a dɔn k'a fɔ Mali kura ko pour que a ka kɛ diyagoya dun ye a ka kɛ parce que n'an ma sɔn yɛlɛma ma ka sɔn Mali kura ko ma finalement ma da la ni furagɛrɛ b'an bolo dɛ furagɛrɛ si t'an bolo tuguni fo an ka yɛlɛma fo an bɛɛ ka yɛlɛma kelen kelen na jamana yɛrɛ institution bɛɛ ka yɛlɛma donc n y'o yɔrɔw fɔ o gɛlɛya ka fɔ n'Ala sɔnna ma session min filɛ nin ye n'an bɛna kɛ a bɛna kɛ point ba fila min ye gouvernement bɛ texte minnu projet de texte minnu bɛ gouvernement bolo o b'olu ci an ma an bɛ hakilina di olu la o hakilina ye minnu ka ɲi collectivitéw ma minnu ka ɲi citoyenw ma collectivité kɔnɔna na an bɛ o hakilinaw di gouvernement ma k'a fɔ n'i y'a sɔrɔ o sɛbɛnlen tɛ u ka sariya papier bɛ yɔrɔ min kɔnɔ o ka fara a la filanan o bɛ kɛ question diverses ye question diverses o ye jamana kunko gɛrɛw an b'a da don olu la n y'o de fɔ sisan ko ni Ala sɔnna ma an bɛna débat daminɛ sisan débat bɛna daminɛ réforme constitutionnelle kan n'an tilar'o la collectivitéw surtout région kuraw olu bɛna baara daminɛ cogo min na olu bɛna fanga sɔrɔ cogo min na fo olu ka baara daminɛ olu ka fanga sɔrɔ o de bɛna kɛ sababu fana ye ka fanga kura di an ka décentralisation ma o de bɛna kɛ fura kura ye k'an ka jamana ko caman fana nɔgɔya. diɲɛ Faransi kan fɔla jamanaw olu ka maires ka jɛkuluba ni o ye l'association internationale des maires francophones u ni an ka maiриba cakɛlaw kɔni ye bolodi ɲɔgɔnma kɛ ka balo doni k'a di dɛsɛbaatɔw ma bi sɔgɔmada in na maiриba kɔnɔna na a kɛra hukumu min kɔnɔ o ye coronavirus bana kɛlɛli hukumu ye a kɛnɛ kan an ka kunnafoni ɲininaw kun bɛ yen Aminata Daɲɔ Kani Siso fo ka taa se u ka jatala Bakari Kone ma u y'an sama min na an ka ɲɛmadaw fɛ. Coronavirus bana hukumu kɔnɔna na ka bɛn ni ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo ye walasa seba tɛ maa minnu ye ka se ka olu dɛmɛ ni balow ye u ka se ka waatinin tɛmɛ u yɛrɛ kan IMF jɛkulu miirila ni dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnlen ninnu na ka kɛ u ye balofɛn caman de bɛ dɛmɛ in na i n'a fɔ malo bɔrɔ 250 ɲɔ bɔrɔ 250 nɔnɔmugu bɔrɔ 250 ale ni tulubidɔn 250. a bɛ don cadre min kɔnɔna la komi covid nana a ye bɛɛ frappé anw ka dɛmɛ ni covid banna mɔgɔw tora so a ye mɔgɔw ka activité fɛn i bɛ diɲɛ fɛn min kɛ kɔnɔbara ka fa an ka dɛmɛ an bɛ kɔnɔbara de jɔrɔ fɔlɔ o de kama an ye mɔgɔ damadɔ wele minnu ni covid kan k'olu tɔɔrɔ kosɛbɛ an yɛrɛ ka jate la an ye nin dɛmɛ k'u ye bolodiɲɔgɔnya b'an ni association internationale des maires francophones cɛ san o san an n'u bɛ baara kɛ u b'an dɛmɛ ɲina u y'an dɛmɛ nin hukumu kɔnɔna la o de la u ye an dɛmɛ ka nin d'an ma an tun y'a kanu a ka kɛ mois de la solidarité kɔnɔna la mais comme o tɛmɛna an ma se ka kɛ fɛn ninnu nana a kɔnɔna la mais an ma se ka kɛ o kɔnɔna la hali n'o tɛmɛna adamadenya ɲɔgɔn dɛmɛ kɔni kalo kelen dɔrɔn tɛ san kalo bɛɛ don. bɛɛ b'a dɔn ɲina gɛlɛya ye diɲɛ bɛɛ de sɔrɔ gɛlɛya in sababu ye bana jugu min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'o ye covid ye bon hali an fɛ yan a daminɛ waati couvre-feu kɛra donc mɔgɔw takasigiw a sumayara baaraw o sumayara donc o fɛnw bɛɛ kɛra gɛlɛya ye cɛ mɔgɔw kan donc maires ni ɲɔgɔn cɛ Bamako maire ye association yi membre dɔ ye donc ale y'a ɲini tɔn ɲɛmaw fɛ ka dɛmɛ dɔ don Bamakokaw fana ye donc o hukumu kɔnɔna na cɛ u ko k'u bɛ se ka dɛmɛ min don o ye dɛmɛ min bɛ taa mɔgɔ minnu seba t'u ye
donc ka u appuyer ni fɛn min ye baloko fanfɛla ye donc o hukumu kɔnɔna de la effectivement IMF ye balo san balo in malo b'a la ɲɔ b'a la tulu b'a la nɔnɔ b'a la ko k'o di minnu seba t'u ye pour que k'u yɛrɛ ma dɛmɛ n'a ye donc o hukumu kɔnɔna la o dili an b'o de la yan sɔgɔmada in na mairie cour kɔnɔ yan. Dɛmɛ in dira jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen sugantilen dɔw de ma i n'a fɔ lujuratɔw ka jɛkulu IMAV, orphelinat dɔw, muso cɛsabagatɔ jɛkulu dɔw, olu n'u ɲɔgɔnna caman. Ninnu bɛɛ lajɛlen de y'u bolo fila kɛ ka dɛmɛ ninnu kunbɛn ni nisɔndiyaw ye. Bénéficiaire bɛɛ tɔgɔ la, fɛn fɛn ye dɛmɛ sɔrɔ o bɛɛ tɔgɔ la, an bɛɛ kɔntannen don maire du district ka bonya in na. Surtout an bɛ mois de solidarité la nin ye dɛmɛ kalo ye. Donc a ye dɛmɛ mun k'an ye vraiment a diyara an bɛɛ ye. Surtout ne yɛrɛ présentement ne ni denmisɛnninw de bɛ ɲɔgɔn fɛ, den lafililenw, minnu baw bɛ kaso la, minnu fa n'u baw taɲana, et puis denmisɛnninw minnu nujuratɔw, et puis denmisɛnnin minnu dɛsɛlen don baloko la. Donc nin b'anw dɛmɛ kosɛbɛ. Ni bɛɛ sera ka nin ɲɔgɔn kɛ a b'an arranger kosɛbɛ. IMF ka nin dɛmɛ ninnu bɛna fara jamana ɲɛmaaw ka balo dilenw kan coronavirus banako la min fana dira mairie mɔgɔw ma kabini avril kalo tɛmɛlen u ka se k'a lase jamana kɔnɔdenw ma seba tɛ minnu ye. Kunnafonidilaw ka jɛkulu kura dɔ kɔni sigira sen kan min kɔni sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye ka adamadenw kɔni lakana k'u tanga ka bɔ tɔɔrɔw ma a jɛkulu yɛrɛ tɔgɔ ko Réseau malien des médias pour la sécurité humaine a baaraw kɔni kurumbo karila bi maison de la presse la a kɛnɛ kan maa caman kun bɛ yen an ka kunnafoni ɲininaw fana kun bɛ yen Kani Sisoko fo ka taa se Bakari Kone ma u y'an sima min na an k'o lajɛ. Ne bɛ yan hukumu min kɔnɔna na barisa an ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi min bɛ kuma lakana kan kunnafonidilanw kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu ka se k'u jɔyɔrɔ fa adamadenw lakanani na donc o ɲɛmaaya dira ne ma ɲinan san janvier kalo tile 16 anw ye jɛkulu in sigi sen kan o kuma de la donc an bɛ ɲini ka kalo 10 fo 11 an bɛ baara la an y'a ɲini fɔlɔ ka kow ɲɛdɔn ka baara daminɛ k'an ta fanw dɔn yanni an ka se k'a fɔ k'an b'a kolobo kari donc bi an ye ni lajɛ in kɛ lajɛ in kɛra ka tile 2 baara de kuncɛ an kun bɛ kalanbulon kɔnɔ n'o ye formation ye walisa ka a faamuya yɛrɛ réseau ka baara bɛ min kan n'o ye réforme du secteur de la sécurité ye ka lakana lajɛ k'a dɔn ko lakana tɛ tenitigiw dɔrɔn ka baara ye adamaden ka lakana fɔlɔfɔlɔ o b'i yɛrɛ de kun kan donc n'o bɔra i kun kan i bɛ jamana min kɔnɔ an ka jamana ɲɛmaaw olu fana jɔyɔrɔba b'i ka lakana na barisa kuma dɔ i b'a fɛ ka ko dɔ kɛ an y'a ye ɲina n'o ye covid 19 fiɲɛnabana minɛna diɲɛ seleke 4 na mɔgɔ caman hali ni an kunna jaga la an b'a ye mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u b'a fɛ ka bɔ u b'a fɛ ka u ka kow k'u sago la mais u tɛ se donc dan nana kɛ adamaden ka yɛrɛmabila la ka sababu kɛ bana ye donc fɛn caman bɛ yen bi lakana kan a kan ka dɔn k'a faamuya k'a fɔ sɔrɔdasi kunda dɔrɔn tɛ polisi kunda dɔrɔn tɛ san joli nin na Mali bɛ gɛlɛya juguw kɔnɔ mais an b'a dɔn k'a fɔ Mali ka gɛlɛya lakana fan fɛ depuis an b'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta 1960 rébellion bɛ kɛ la coup d'état bɛ kɛ la jahadiw bɛ balawu bɛ sigidaw ni ɲɔgɔn cɛ donc an bɛna min kɛ sisan an bɛna baara de kɛ an y'a daminɛ yɛrɛ n'an ye kunnafoni di sisan population a vraiment militaire kana don an ka jamana kɔnɔ an t'a fɛ militaire ka don an ka village la barisa an dalen tɛ militaire la mɔgɔ fagalaw de don an dalen tɛ militaire k'a fɔ k'u b'an lakana aw bɛɛ ye kelen terroristew de don parce que an b'o mɛn bi k'a fɔ an ka village dɔw bɛ yen u t'a fɛ ka tenitigi yɛrɛ ye u ɲɛna barisa gɛlɛya dɔw donna u ni ɲɔgɔn cɛ nka n'i ye tenitigi lamɛn ka villageois fana lamɛn bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye kunnafonidilan de bɛ se k'o kɛ donc an b'a fɛ ka baara k'o kɛ cogo walasa faamuyali ka sɔrɔ k'a fɔ tenitigiw bɛ min na u b'a la kun de kama mɔgɔ population fana bɛ dimi min na u fana b'a dimi n'a kun de la donc an b'a fɛ k'o kɛ an b'a fɛ fana anw ka kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ anw man ca bi in na an bɛ mɔgɔ 30 ɲɔgɔn de la 30 Mali ka bon kojugu et puis anw caman bɛ yen nɔ an ka fɛnw t'an ta ye an ka organew t'an ta ye an bɛ kuma radio minnu na an bɛ sɛbɛnni kɛ journaux minnu kɔnɔ an bɛ kuma télé minnu na an ta tɛ donc wajibi ye fana an ka baara caman kɛ minnu ta y'a ye u ka se k'a faamuya an ka kunnafoni d'u ma walasa n'an b'a fɛ ka babuw sigi kɛnɛya bunakun kan a ka jan an ka patron fana u ka se ka yamaruya d'an ma an ka se k'a kɛ. Bon ni baarakɛminɛn kura in a bɛna kɛ fɛn min y'an bolo a b'a to ni an bɛ lakodɔn kosɛbɛ a nafaba ye o yɛrɛ de kosɛbɛ ka tugu an bɛ baara mun na mɔgɔ caman tɛ a dɔn pour que baara in ka ɲɛdɔn baara in ka faamuya maliyɛn bɛɛ de kan ka i sen don a la
bon pour que bɛɛ ka i sen don a la bon fo communication ka kɛ pour que bɛɛ ka se k'a faamu donc ni réseau in o bɛna kɛ sira y'an bolo sira min b'a to ni an bɛ lakodɔn kosɛbɛ ne b'a fɛ réseau in ka kɛ fɛn ye fɛn min b'a to ni maliyɛnw bɛ réforme secteur de la sécurité dɔn kosɛbɛ k'a faamuya et puis ka adhérer à la kosɛbɛ. O de fana bɛ dan sigi bi dɔnkibaru kɔnɔna na min kɔni labɛnna NEF-TV jama bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri kɔnɔna na an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲamadali la an bɛ dugawu kɛ an ka jamanaba in ye ala k'a basigi ka na ni hɛrɛ caman ye ala ka so hɛrɛ caya.